an balima lamɛnnikɛlaw aw salamu alaikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kan na k'a bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen fo ni k'aw koɲuman dɔn aw sɔgɔlen b'aw ka arajo Mali la Bamako 24 min bɛ yen n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali i ka Jɛjɛ Sare la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw fo ni k'aw koɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan dɔ yɛrɛ t'aw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni makɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni Ala ye siran kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de kan ka bɛn bi kunnafoni la sutuma bi ye tarata ye tarata min na bɛnnen bɛ nazarasan kalo 2 février kalo don bi y'o tile 7 ye ka bɛn 2023 san ma farafinkalo min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'o ye arajaba kalo ye an b'a da k'a fɔ bi y'o tile 16 ye jate la san kalo 7 don hijira san 1444 san don dugawu de bɛ kɛ Ala ka ɲɛ k'a d'an ma. Bakurunba fɔla bi kunnafoniw filɛ Irisilakaw ka jamana kɔnɔna u ka ministre bɛ n'o ɲɛsinnen u ka jamana ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko ɲɛnabɔli ma ale donna an ka jamana kɔnɔna sɔrɔ kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la an ka jamana kɔnɔna min ka dɔn k'a fɔ lakanabaliya ye o bɛ ka wɔrɔ yɔrɔ ni yɔrɔ ɲɔnɔ marabolo kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnena dɔgɔ firi dugu min n'i y'a sɔrɔ min sira kawsɛti ye jɛrɛwala tigilamaw taara maaw sɔrɔ u ka forow la ka wulikajɔ ta ka ɲɛsin ma o kɛra so u ka taa ni duguladen dɔ ye kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la kunungo kɛnbaranakaw fɛ yen san ale kɛrɛfɛ min ye wulikajɔ kɛbaaw ye tuguni n'o ye marifatigiw ye u nana ka na gendarmenakaw dagayɔrɔ ani tribunal da kana marifa ci ye ka tila ka moto dɔ jenini k'u kɔ don kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la an ka jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya Zanbugukaw fɛ Segu kɛrɛfɛ olu ye jibodo dɔw sɔrɔ jamana ɲɛmaaw ka wulikajɔ fɛ kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la ninnu de bɛna ka kunnafoni kumaba ye bi k'a fɔra kunnafoni wɛrɛw bɛna fara nin kan lasɔn a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali Ala k'a ɲɛ k'a d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ ka lɔnna k'a fɔ Irisilakaw ka jamana o ministre bɛ n'i y'a sɔrɔ ka baara ɲɛsin u ka jamana ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko ɲɛnabɔ ma Sergei Lavrov ale donna an ka jamana kɔnɔ na an b'a lɔnna k'a fɔ kunbɛra an ka ministre bɛ n'o ɲɛsin Mali ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko ɲɛnabɔli ma Abdoulaye Diop ni maa fila ka kunbɛli kɔnɔ na ni ministre ko fɔlen min filɛ n'i y'a dɔra a donna an ka jamana kɔnɔ na ko nin bɛna kɛ i ka dɔn k'a fɔ siɲɛ fɔlɔ ye Mali ni Irisila jamana kan n'u tɛgɛ dira ɲɔgɔn ma sango ni waati laban ninnu kɔnɔ na basigi lafiya kama jamana fila bali kelen bɛ se ka bɔ ɲɔgɔn ye cogo min na ko nin bɛna kɛ siɲɛ fɔlɔ Irisila jamana a ka nin ministre kɛrɛnkɛrɛnlen ka se ka nin bila nin kana bɔ an ka jamana kɔnɔ na lako minnu b'an ka jamana na bi fɛɛrɛ minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ u kan ka sigi sen kan u da ka so ma wulikajɔ kura minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ u kan ka tigɛ jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ jɛɲɔgɔnya siraw ka se k'olu dili don ko taama in bɛna ko hukumu kɔnɔna de la a n'an ka ministre bɛ yen n'i y'a sɔrɔ ɲɛsinnen bɛ an ka jamana ni jamana wɛrɛw ko ɲɛnabɔli ma Abdoulaye Diop n'a n'o ye ɲɔgɔn ye o kɔfɛ a bɛna taa jamanatigi dagayɔrɔ Kuluba ni Kuluba jamana fama n'i y'a sɔrɔ Kolonɛli Asimi Goyita n'o bɛna ɲɔgɔn ye ko n'i y'a bɛlɛ lajɛ kuma ɲɔgɔn ninnu tɛna kɛ dɔ wɛrɛ ye dɛ fɛɛrɛ wala yɛlɛ bɛ se ka tigɛ cogo min na jamana ninnu ka jɛɲɔgɔnya siraw ka se ka lakana yɛrɛ k'o sinsin k'o y'a kunba de ye ani Mali ye ka dɔn k'a fɔ wulikajɔ minnu kɛ ni ka minɛn dɔw kɛrɛnkɛrɛnnenya ni olu ɲinina ka sɔrɔ Irisila jamana ni Mali de ka jɛɲɔgɔnya kɔnɔna na o minɛn kuraw a ka nin kɔnɔna na ani olu dɔw bɛ ɲɔgɔn fɛ fɛɛrɛw wala yɛlɛ bɛ se ka tigɛ cogo min na jamana in ka ɲɛta kama k'i ka dɔn k'o b'a kun na an bɛ dugawu kɛ a bɛ ka fɔ cogo min na Ala k'a bila o minɛn kɔnɔ n'an bɔra yen lakanabaliya hukumu kɔnɔna na Masina marabolo kɔnɔ na kɛrɛnkɛrɛnnenya Tugulonkurakaw fɛ Kolongo komini kɔnɔna na dɔgɔfɔrɔya jan tɛmɛnen na jɛrɛwala tigilamaw tun taara ka taa mini don o kɛra ma k'u ye wele bila lakanabaw ma a mɛnna lakanabaw ma na mini nɔfɛ jɛrɛwala tigilamaw tilala ka na mini bɔ ka taa mini bɔlen kɔfɛ an ka lakanabaw k'u ye kunnafoni sɔrɔ ka yira k'a fɔ jɛrɛwala tigilamaw nana dɔ nɔfɛ Kolongo dugu kɔnɔna na o de kɔni wulikajɔ sen fɛ u tilala k'u to yen n'i ka sɔrɔ ka tɛmɛ ka taa Tugulunkura o y'a sɔrɔ mini kɔni bɔra dugulamaw ka fɔ la ko an ka fama minnu taara k'u tilala ka pɛrɛnpɛrɛn k'a fɔ ko Tugulunkurakaw tun y'a yira k'aw mini bɛ yen ko tiɲɛ kuma tɛ olu ko k'olu ye tile 5 de kɛ k'a fɔ don o don a ye na nɔfɛ anw yɛrɛ y'a ye k'o tɛ nkalon ye u nana sɔrɔ a bɔra de o kɛra min olu y'u kɔ don o tile 2 o kɔfɛ mini wɛrɛ tilala ka taa don yɔrɔ masurunnaw fana na tuguni u ye wele bila lakanabaw ma taa u ɲɛna waati la u kɔni sigira n'a fɔra ko nin yɛrɛ nana bɔ tuguni k'a sɔrɔ lakanabaw ma na k'a bɛ kɛ baara ye dugulamaw tilala k'u si bila ala ma mini kɔni y'o mugujugu ye ka se ka taa i ka dɔn k'a fɔ a bɔ ka tila ka jati a ma an balala k'a fɔ mugujugu in ka tila ka segin ka na n'a ye fo dugu kɔnɔna na fɛn min bɛ yen ni maa bɛ se k'o fara nin bɛɛ lajɛlen kan an bɛ deli ka nin fɔ ni wele bilala u ka taa de a waati o de b'a to a caman bɛ yen olu ti dan kɛ nka taama kɛ ka tila kɛ ka dɔn k'a fɔ jalaki ta ka ɲɛsin maaw ma waati min u nana fɔ a kɔ k'a fɔ ko tiɲɛ kun dɛ ko i k'a dɔn ko nin n'a ɲɔgɔnna caman o de bɛ kɛ dusukasi olu la musow ka ɲɛmani o ye Musa Bala Kulubali n'a kɛ maaw ye Tugulunkura u k'u bɛ wele min bila olu ka marifa ma ta dɔ wɛrɛ kama dɛ k'u ti jɛni maa wɛrɛ kɛ jɔnbaya de u ti bɔ faso kɔ nka faso k'a kɔ filɛ k'o de bɛ kɛ sababu ye fɛn ni k'a dili don an bɛ dugawu kɛ basigi lafiya yarabi Ala ka se k'an ka jamana ye jamana in k'a kolosuma n'an bɔra yen kunungo wulikajɔ kɛbaaw u y'u kunda kɛnparana kan nin y'a siɲɛ damadɔ de ye kɛnparana kɔni
o kɔni kɛlen b'u bolo ni waati u ja u bɛ ka na o yɔrɔ la ni ka gɛrɛ ta ka ɲɛsin o ma u nana kɛnbarana kunungo kana marifa ci an ka gendarmenakaw daga yɔrɔ ka don ye kana marifa ci ye ka tila ka taa tribunali kunnafoni ko ka taa marifa ci tribunali daw la nka o y'a sɔrɔ maa si kelen tɛ a na kɛ sɔmi kelen tun bɛ bɛɛ y'i yɛrɛ ta u nana sɔrɔ maa t'o yɔrɔw la o kɔni kɛra dugu girinna maa 6 ɲɔgɔnɛ kun don minnu tun bɛ motow la u kɛla ka segin u kɔ nin baara min kɛra yaasa ka pratique de ama kɛnbaranaka dɔ b'an bolo nɛgɛ ka nin waati la ale b'a ɲɛfɔ ye e bɛ bini ne bɛ Kimbarana an balimakɛ an ye kunnafoni sɔrɔ ko kunungo sɔgɔma nɛgɛ ka ɲɛ 9 waatiw la ko marifatigi dɔw donna kɛnbaranakaw fɛ yen nɔ k'u taara marifaw ci ko ka moto dɔ jeni ka bɔ a ko kɛra cogo di wala o kɛra ko ala k'u ma se ka mɔgɔ sɔrɔ mais o ye moto jeni tribunal da la tribunal datugulen don wa walima baara tun bɛ kɛ a kɔnɔ n'u sɔmina de ni maaw kun ma sɔrɔ yen a bɛ kun sɔminu la de quoi u bɔra Cijana sira de mɔgɔ 6 moto 3 quoi jadisiw de don minnu bɛ yala ka mɔgɔw faga yɛrɛ olu yɛrɛ de don ni u siɲɛ fɔlɔ ka se walima u deli ka nin kɛ yen de a bɛ siɲɛ 4 bɔ mɔgɔ min tora la Kimbarana ka taa mɔgɔ 3 ɲɔgɔn na u nana ntɛnɛntɛnya fɛ fana u ma mɔgɔ sɔrɔ an ka mɔgɔ kun sɔmini b'u la quoi parce que menace cayalen don u bɔra yan ma mɛ ka bɔ yan sisan ka tila ka segin ka na tuguni o de b'a la anw na an bɛ mɔgɔ bɛ lakana de la sisan an kɔni m'o dɔ sɔrɔ yan fɔlɔ dɛ an bɛ a ɲini ɲɛmɔgɔw fɛ u ka hakili to an na sécurité ko bɛ se ka sabati an fɛ yan cogo min na o de y'an ka hamina ko ye bi tuma dɔw la balle perdue bɛ se k'i sɔrɔ vraiment an kɔni bɛ fɛ lakanabagaw ka a lajɛ pour que an bɛ se ka lakana cogo min na quoi lakana caya fɔlɔ dɛ mɔgɔw kun bolo la ka dogo mais après mɔgɔw bɔra ka t'u ka baaraw kɛ an tɛ ɲini ka deli a la yɛrɛ sa wa kabako yɛrɛ yɛrɛ de an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye seereya dɔ kaɲɛ ka bɔ kɛnbarana ko maaw tun bolila ka don kɔfɛ maaw bɔra a ka kɔrɔfɔ laban na k'u bɛna ɲini ka dala la sa nin kojugu ye fɛɛrɛ de ka kan ka se ka nin bali n'a fɔra jamana kɔnɔ na kiiribulon o ye jamana yɛrɛ fɛn fɔlɔ de ni sariya tigilamaw tɛ ko foyi tɛ ɲɛ sɔrɔ ka ɲɛsin olu ka yɔrɔ ma ka ɲɛsin lakanabagaw ka yɔrɔ ma u ka fɛɛrɛ kɛ f'u ka se ka siri dan na an bɛ dugawu kɛ jamana yɛlɛ ka kolosuma o de kama su ni tile an bɛ deli ka fɔ ye min bɛ yen ani min bɛ fɔ u tɛgɛ da ɲɔgɔn na an ka wulikajɔ kɛ hali bi an ka tɛgɛ di ɲɔgɔn Mali ka basigi k'o sabati n'an bɔra yen an bɛ taa ɲɔnɔ marabolo kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya Dɔgɔfiri komini kɔnɔ la jumadon Dɔgɔfiri Kawusɛti ni Farabugu cɛ kungo minnu bɛ yen maaw taara u ka foro la jariwala tigilamaw taara don maaw ni forow cɛ a kɔni kɛra so ye dozolaka minnu tun bɛ forow kɔnɔ na u ye marifa ci olu yɛrɛ kɛra so ye ni k'u ka marifaw ci dugulamaw ye renfort bɔ ni ka taa k'u bɛ taa fara olu kan a kɛra so ye u y'u yɛrɛ ɲini nka u taatɔla taara ni cɛkɔrɔba dɔ ye n'i y'a sɔrɔ o ye Sulemani Bɔre yaasa ka piratigɛ d'an ma Dozo ka kuma lasela b'an bolo ni waati na nɛgɛ ka bɔ Dɔgɔfiri e ye jɔn ye ka bɔ mini ne tɔgɔ ye Umaru Kulubali Dɔgɔfiri Misira Kawusɛti ne ye Dɔgɔfiri Dozo ka kumada ye ko jumadon jariwala tigilamaw ko maaw taalen u ka foro la Kawusɛti dugu kɔnɔ la k'u taara don maaw ni forow cɛ ko fɔ a kɛra so ye ka taa ni Dɔgɔfirika dɔ ye a ko kɛra cogo di jumadon sɔgɔmada fɛ an ka mɔgɔw taara u ka foro la mɔgɔ ninnu nana don u ni foro cɛ mɔgɔ fanba yɛrɛ y'a filɛ k'a fɔ ko foro baarakɛla dɔ don mɔgɔw bɛ pɔn min tigɛ ka don foro kɔnɔ o nana ka na fo ka na se o ma donc o ye marifa ci da minnu bɛ fo kɔfɛ olu sigilen don kɔfɛ ni marifa semanni ye olu ye ciri kɛ ka na ciri kun bɛ tɛmɛ fo dugu yɛrɛ kan dozo kelen kelen minnu bɛ olu y'u jaabi o kɔnɔna na o y'a sɔrɔ ni cɛ kelen kɔni b'a ka foro kɔnɔ yen nɔ o tɛmɛna ale yɛrɛ kan dɛ o segintɔla dɛ o taatɔla ye o de minɛ ka taa a tɔgɔ ye Sulemani Bɔrɛ makɔrɔba don fɛn fɛn san 60 dɔɔnin a b'o bɔ aw n'u ka ɲɔgɔn sɔrɔ kɔnɔ na marifaciw bɔra ani u ni ɲɔgɔn cɛ wa marifaci kɛra la yɛrɛ de maa si mɛ kasara na an ka bolo ka bɔ maa mɛ jogi yɛrɛ k'u tun ye bolimafɛnw caman fara ɲɔgɔn kan k'u bɛ taa n'olu ye nka k'olu ma se ka taa aw jini kura dɔ tun bɛ yen o y'a filiw tigɛ k'u b'o ta ka taa n'a ye minnu y'o ta k'o bɛ taa n'a ye mɔgɔw dozo ye ciri k'o kan o yɛrɛ kɔni u y'o sama ka taa n'o ye dɛ ɲɛna joli yɛrɛ kɛra ka moto bɛɛ fa moto bɛ se ka taa bolimafɛn si bɛ se ka taa bolo o y'a bɛɛ fili ka boli n'u ni ɲɔgɔn na tɛ u bɛna mansinw ni bolimafɛnw de kama nka mugu tugulenw la dozo minnu bɛ fɛ u bɛ se ka taa n'a kelen ye k'a sababu kɛ dozo kɛ muguti ye papion nana baara kɛ yɔrɔ min na n'a bɛ fɔ ma kurankɛ o ye kɔfɛla fɛ nin kɛra yɔrɔ min na fala bɛ ani yɔrɔ dɔ in cɛ a kɛra anw ni Farabugu de cɛ ka taa Farabugu aw ni Farabugu cɛ sera ko bɛ cogo di kama daminɛ a bɛ cogo min na a b'o cogo kelen la maa tɛ se ka bɔ Farabugu kɛ n'a maa tɛ se ka bɔ yan ka taa Farabugu ni mɔgɔ ko Farabugu labila la u ka fara kuma ma Farabugu mɛ labila bi a mɛ labila sini hali sini Farabugu ka balo Mali finitigilakaw de bɛ taa ka to ka balo de kɛ k'aw ko Farabugu sira kɔni labila la o ye nkalon ye anw de bi yan ne yɛrɛ ye Farabugu ka den ne bangena Farabugu mɛ sigi mɛ Dɔgɔfiri Kawusɛti mɔgɔ minnu bɛ nin kuma minnu fɔ jarisiw yɔrɔ dɛmɛbaw don min yɛrɛ b'a fɔ e yɛrɛ tɛ terrain kan i tɛ terrain si dɔn mɔgɔ min bɛ nin kuma fɔ mɔgɔ dɔw dɔrɔn u tɛ terrain kan u t'a a ɲɛdɔn u tɛ mɔgɔ ɲini a ɲɛ na Farabugu yɛrɛ b'a dɔn Farabugu labila Dɔgɔfiri mara bɛɛ b'a dɔn Farabugu mɛ labila e mɛ mɔgɔ ɲini ka mɔgɔ min bɛ terrain kan ne y'i to fo diɲɛ fan yɛrɛ fɛ ko Farabugu labila la i ye nkalon yɛrɛ yɛrɛ de n'a fɔra ko yɔrɔ mɛ labila pour que an ka se k'a ɲini fanga ka se ka na labɛn cogo n'olu ko k'a labila la ni mɔgɔ sigira n'o olu ye anw yɛrɛw juguw yɛrɛ ye ne kɔni b'a ɲini Asim n'a ka mɔgɔw halisa mankan kɔni u k'u jija u seko bɛɛ lajɛlen la mankan a bɛ Dɔgɔfiri bi a bɛ ɲɔnɔ mara bɛɛ lajɛlen mais a bɛ se ka taa Mali fan yɛrɛ fɛ u ka wuli k'u jɔ mankan bɛ se ka nɔgɔya cogo min na mais ni mɔgɔ min y'i sigi ko ne sen da la bi ko a tɛ anw fɛ bi a kun diya kununko koyi mun b'a to a tɛ se ka se yɔrɔ wɛrɛ la sini mɔgɔw ka jɛ k'u hakilila kelen ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye Umaru Kulubali ka bɔ Dɔgɔfiri a y'a fɔ cogo min na bi nin de kɔni ye dili don o de kama an bɛ deli k'a fɔ ni nkalon ye dugu o dugu jɔ n'an ka tabu ye o b'a ci dɛ an ka sabali
ite yɔrɔ min na walima i ti fɛn min kalama wa i b'a dɔn u bɛ kunnafoni minnu di k'a labilala ka sanga ni dɔ tulo la kuma dumani dama ye ka maaw to gɛlɛya kɔnɔ fɔli yɛrɛ ka di u caman ye n'aw hakili b'a la bandaw tile la jamanatigi min bɛ jamana kunna bi n'o ye kolonɛl Asimi Goyita ye olu taara farabukaw fɛ yen kuma bɛɛ lajɛlen ni yɛlɛmana Mali fan bɛɛ lajɛlen fɛ ko farabuka ni libéré an kelen pewu de ye nin kuma in sɔsɔ Mali bɛɛ ka tila ka maa caman diman kɔrɔ u tilala ka na tiɲɛ ye hali bi farabugu o degu kelen kɔnɔ na a caman bɛ yen minnu b'an wele k'olu bɛ yafa ɲini fɛ an b'a f'u ye anw de bɛ kunnafoni min di karisa ni dun o tɛ dɛ an bɛ kunnafoni taasiɔn kɔrɔ de ka tiɲɛ kɔni k'o di malidenw ma n'an dɛsɛr'u la an bɛ se ka kunnafoni kɔni ka se ka adama n'o tɛ k'a fɔ ko ka kuma dɔ fɔ min ka di maa dɔ ye ten kunnafoni a t'o sira kan an bɛɛ lajɛlen ka kɛ kunnafoni ɲuman dila ye sango an ka jamana kɔnɔ maa minnu bɛ gɛlɛya la ni kunnafoni ɲɛnama dir'u kan a bɛ kɛ sababu ye wulikajɔ bɛ kɛ ni ka se k'u bolo magɛn o de ka kan bɛɛ lajɛlen fɛ o ka fisa k'a fɔ i tɛ fɛn min kalama ka se ka kunnafoni jugu d'a kan nka kunkolo ɲuman mɔgɔ tɛ ɲɛkili corongo jugu la n da fan ka sɔrɔ fana o y'a caman kun ye anw bɛ dugawu kɛ jamana ye Ala k'a basigi n'an bɔra ye Sinzani marabolo kɔnɔ na wulikajɔ kɛra Jariwala cɛlamaw fɛ Sinzani filɛ marakala kɛrɛfɛ yɔrɔ kɔrɔbaba do bi min y'a faama o kɛra ne o y'a sɔrɔ a mara ɲɛmaw ye kɔmandannakaw nin yɔrɔ caman ka taa fara kɔ Seguba kɔfɛ o yɔrɔw la an ka jamana ka administration maa si kelen tɛ bi marifatigiw y'a sababu ye Sinzanikaw fɛ yen o sugu ye tarata ye bi ɲɔgɔn don u taara ka taa sifinaka dɔw denmisɛnnin dɔw bɔra division na k'u bɛ taa Sinzani sugu la u taara u kunbɛn ka taa n'u ye yaasa ka pratique d'a ma min ye divisionaka dɔ ye ale b'an bolo nin waati na a b'a ɲɛfɔ an ye e bɛ bɔ min ka bɔ division na an ni Sinzani cɛ 7 kilo de ko tarata dɔw k'u y'a ka denmisɛnnin dɔw minɛ ka taa n'u ye denmisɛnnin 2 moto la tiɲɛ don wa tiɲɛ yɛrɛ don kelen tɔgɔ ye Abdul Karim kelen tɔgɔ ye an b'a fɔ a ma ko Ba mais a tɔgɔ ye Mukutari tarata don jadisiw taara u bɛlɛ sira la ka n ka denmisɛnnin 2 minɛ u natɔ Sinzani sugu la kamala y'u dama deli ka donsoya kɛ denmisɛnnin fitininw de don u si tɛ san 20 bɔ fɔlɔ u y'u minɛ cogo di u bɛ ka taa Sinzani sugu la bɔ u nana sira da denmisɛnnin ninnu ye a bɛ n'a fɔ mɔgɔ dɔ de ye ko fɔ u ɲɛ denmisɛnninw nana s'u ma dɔrɔn u ye denmisɛnninw lajɔ ka denmisɛnninw minɛ u tun bɛ Jakarta de la u taara n'u ni moto bɛɛ ye vraiment an kɔni tɛ se ka fɔ lakana bɛ yen parce que an yɛrɛ tɛ sɔrɔ si y'a ɲɛna ye kuma tɛ lakana ma an yɛrɛ ka dugu donso de b'a kɔlɔsi ni lakana kɔni bɛ yen anw tɛ se ka fɛn fɔ lakana ko la an b'a f'u ɲɛ hali bi u ka dɔ fara baara kan sinon an ma foyi faamu fɔlɔ olu bɛ ka tɛmɛ mɔgɔ minnu kan olu yɛrɛ de ye jadisi yɛrɛ chef ye minnu ye denmisɛnnin ninnu minɛ mɔgɔ 3 de tun don 2 cɛ 3 an kɔni bɛ weleweleda min kɛ dɔrɔn Mali faamaw k'u jɔ hali bi u ka dɔ fara cɛsiri kan an balodan k'a fɔ ni tun ye divisionakaw ye jamana in Ala ka kolosuma n'an bɔra ye Segu kɛrɛfɛ Zanbugu an ka jamana maa ɲɛmaw ye ji di olu ma o kɛra ni sujakoba ye o kɛnɛ kan an ka Mali ministre ɲɛmaa yɛrɛ tun bɛ i ka dɔn k'a fɔ jibondo in a koromokali yɔrɔw la mɔgɔ dɔ b'u ka nisɔndiya jira Zanbugulakaw la an k'u lamɛn a ye Zanbugu musow lafiya sa nɛnɛ an bɛɛ nɔgɔlen kun don an sera dulɔki kun don k'o bilen jiko fɛ mais nin kɔni y'a lafiya an ye saniya sɔrɔ ka jisanima sɔrɔ k'an bonya k'an garama k'an fara Mali mɔgɔw kan an bɛ laɲini minnu k'u fɛ kɛnɛyaso n'o ye dɔgɔtɔrɔso ye an ka denmisɛnnin ma bana ani masala cɛ an ka komini cɛ kilo 7 yali ka tɛ n'i ka den banabaatɔ ye a ka gɛlɛ dɔɔni ani cɛ m'o dɔn muso y'o dɔn ka tin dɔ ta yan nɔ tin wulilen k'i bɛ taa masala a ka gɛlɛ dɛ o kɔni an b'o ɲini a fɛ n'an y'o sɔrɔ o ka d'an ye bi seli tɛ nka bi ye donba ye alihamdulilayi tare anw ye ji sɔrɔ bi anw bɔra eau de javel san na an ka finiw n'Ala ka sɔn a ma finiw tɛ nɔgɔ bilen ni bi bɔra a la an ne nisɔndiyara fo ka se an b'o foli de kɛ aw ye ko an y'an ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ bi 2023 kɔnɔ an y'an ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ Zanbugu jumɛnra Zanbugukaw y'u ka nisɔndiya jira ni tun ye Zanbuguka dɔw kan ye Mali ministre ɲɛmaa Dr Sokali Kula Mayiga tun bɛ kɛnɛ kan ministre ɲɛmaa ye kuma min fɔ baara in senfɛ o filɛ k'a yira maliyɛnw bɛɛ la hakilina min bɛ président de la transition Asimi Goyita a n'a ka gouvernement la o ye miseli de ye an b'a fɛ o kɛ ka se Mali dugu bɛɛ la dugu 10,000 ani 3,000 de bɛ Mali la an bɛ aw de ka bila la o de kama an b'a fɛ yanni transition in ka ban ni cérémonie ka se ka kɛ dugu bɛɛ la kelen Mali kɔnɔ wari min ye nin dilan sɔrɔla cogo di président y'a fɔ conseil des ministres la l'armée kɔfɛ lakana kɔfɛ gouvernement ka baara fɔlɔ ye min ye hami min bɛ maliyɛnw la u ka monnaie bɔ maliyɛnw la Asimi Goyita de y'a fɔ o tuma an ma taa yɔrɔ jan an ka wari sɔrɔ dɔrɔn an y'a lajɛ ka bɔ Kidali mɛnɛ ka fo Kayi ni ko gouverneur ma comme a tɛ se ka bɛɛ bɔ a y'a lajɛ aw yɛrɛ ka yɔrɔ sugandi ni ji tɛ min bolo président bɛ ka ji di ma caman ma mais an b'a dɔ fara président ka baara kan tuguni handicapés dɔw bɛ yen minnu tɛ se ka taa école la sen t'u bolo k'olu fana dɛmɛ yɔrɔ dɔw bɛ yen
aw bɛ k'a fɔ sisan ko dɔgɔtɔrɔso taabolo yɔrɔ dɔw la dɔgɔtɔrɔso b'u bolo mais foyi tɛ yen hali malibaatɔw tɛ se ka taa ko ambulance ka sɔrɔ donc ne ko n ka mɔgɔw ma aw kana taa yɔrɔ jan comme an ka président y'a fɔ ko maliyɛnw ka hami o de y'an ka priorité filanan ye défense kɔfɛ a ye wari in ta a y'a don maliyɛnw ka priorité la o de la Zanbugu in sɔrɔla. Ni tiɲɛ Mali ministre ɲɛma kan ye Dr Shokowal Kogala Mayiga kɛnɛ kan ye maaw ka nisɔn yira kosɛbɛ an bɛ dugawu kɛ fourage min dilen fulu ma ala ka kɛ dɛmɛɲɔgɔn ye ka ɲɛsin dugu ma ni n'a ɲɔgɔnnaw k'olu caya n'an bɔra ye Kanada jamana ye dɛmɛɲɔgɔnya dɔw kɛ n'o ye mobili dɔw ye ka da an ka kɛnɛya tigilamaw kɛrɛnnɛ ka bila olu ka bolo kan olu ka maa ɲɛma dɔ kɛnɛ n'i y'a sɔrɔ u bɛ tali kɛ Bakari la ale b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. Nisɔndiyalen don kosɛbɛ parce que an y'a ɲini Kanadiɛnw fɛ à travers projet clé k'u k'an dɛmɛ parce que anw ka dɔgɔtɔrɔso in anw bɛ dɔgɔtɔrɔw kalan yan wa an ka bolofaraw bɛ Mali kɔnɔna na Mali duguba 7 fɛn fɛn bɛ yen an ka bolofaraw bɛ yen anw ka hakilina ye mun ye dɔgɔtɔrɔya ye pratique ka tɛmɛ théorie kan pratique n'u ye mun kalan classe kɔnɔ n'u taara dɔgɔtɔrɔso la u kan ka se k'o banabaatɔ furakɛ cogo la o la fo mɔgɔw ka bɔ Bamakɔ yan ani mɔgɔw ka bɔ région na ka taa u sɔrɔ SOSCOM kɔnɔ dɔgɔtɔrɔsow kɔnɔ hôpitaliw kɔnɔ k'a lajɛ u ye fɛn min kalan classe kɔnɔ est-ce que u bɛ k'a kɛ ka ɲɛ wa c'est vrai que u b'a daminɛ manikɛnw na yan fɔlɔ mais n'u sera manikɛnw na u bɛ sɔrɔ ka taa bila mɔgɔninfinw na est-ce que mɔgɔninfinw bɛ mɔgɔninfinw kalan ka ɲɛ o pratique min filɛ ye fo mɔgɔ de ka bɔ yan kuma ka yaala fan bɛɛ fɛ o région bɛɛ la ka t'u ɲini Mali fan bɛɛ fɛ u bɛ SOSCOM fɛn o fɛn na u bɛ CSRF u bɛ hôpital fɛn o fɛn na ka taa lajɛ est-ce que u bɛ ka mɔgɔw furakɛ ka ɲɛ o yɔrɔ de la an mago bɛ bolifɛn de la parce que an ka mɔgɔw caman na u bɛ kariw ta ka taa donc u bɛ bolifɛn komɛ ninnu ta ka taa u bɛ problème caman sɔrɔ mais donc ni mobile ninnu b'u bolo u bɛ boli u bɛ t'u lajɛ a b'u encourager parce que an ka hakilina ye mun ye dɔgɔtɔrɔ fɛn o fɛn n'an b'a kalan yan o dɔgɔtɔrɔ n'a taara diɲɛ fan o fan a ɲɔgɔn kana bɔ pour que a ɲɔgɔn kana bɔ fo an k'a lajɛ terrain kan est-ce que min kalan n'a kun a bɛ ka t'o kɛ terrain kan. An balɔnna k'a fɔ ni tun ye Bakari Jalo kan ye u ye dɛmɛya minnu sɔrɔ n'o ye mobile ye an bɛ dugawu kɛ ala k'a kɛ ɲɛta ye ka ɲɛsin an ka jamana kɛnɛya ma n'an bɔra ye an ka jamana kɔnɔna na kumaw cayalen bɛ kosɛbɛ Kidaliko sigafɔw ani o kɔfɛ Mali ni marifatigi jɛkulu minnu bɛ n'olu yɛrɛ y'a yira k'a fɔ k'u bɛ marifa bila ka jɛn ni a ye ka dɔ jamana dungɔda fɛ olu kɔni ni Mali cɛ kɛmɛ furujugu a tɛ sa kunkan kuma ti ban sema a n'a tɔw o kuma cayalen bɛ o hakilila minnu bɛ senna bi Musa Kɔnɛ ka bɔ Buguni e hakilila ye mun de bi Mali ni sema ni ɲɔgɔn cɛ Kidaliko la ko n'i ye Kidali attaqué ko OTAN bɛ n'a ka sɔrɔsiw bila ka na Nations Unies b'a kɛ tan mais min fɔ matériel min bɛ Mali bolo an ka Kidali ci ka segin ka jɔ o san na Laginɛkaw y'a kɛ u ni Sierra Leone frontière la a kɛla ka Sewuba Konate to yen Sewuba Konate ko fɛn fɛn n'a sɔrɔ i ye Laginɛka de ye frontière min fila bila a ye délai de di o délai mana se ka mɔgɔ fɛn fɛn to frontière hali sɛw b'a bɛɛ faga u y'a kɛ ten a sanni ɲinɛn tɛ rébellion ma wuli o frontière la tuguni Kidali solution bɛɛ min ye k'a fɔ min ye maliyɛn yɛrɛ lakika ye bɔ Kidali yanni nin don cɛ ka Kidali ci fɔ Algérie hali sɛ min b'a kɔnɔ k'a bɛɛ faga n'an ma Kidali ci pewu an tɛ lafiya ninnu mago si tɛ sigi ka fɔ la an k'an sigi ka kuma u mago t'a la a bɛ fɔ ten ko kuma fila bɛ denmisɛnnin min tulo la o tɛ se ka ɲuman kɛ o sema bɛ ka baara fana kɛ ni MINUSMA hakilina ye MINUSMA ye Faransi ye cɛ fɛn fɛn b'a f'i ye k'an ka sigi ka kuma kɛ a bɛɛ Faransi ka piyɔnw ye solution fɛn fɛn bɛ Kidali la k'a ci ka segin k'a jɔ ni nin tɛ fura t'a la n'a ye OTAN ja o u kana Mali yɛrɛ effacer ka bɔ Afrique kariti kan anw ka autoritéw sigilen don ka mun lajɛ n'an ye ko k'an bɛ ninnu attaquer cogoya dɔ la a bɛna fɔ ko an bɛ ka Malidenw faga ok t'u yɛrɛ jate Maliden u ka drapeau b'u bolo a mɛnna bɛɛ Azawa drapeau y'u bolo u tile kelen ma deli k'u yɛrɛ jate Maliden ye Faransi b'a f'u ye dɔrɔn u bɛ sema ni de bila mankan ci la pour que anw yɛrɛ ka ɲinɛ an ka avancement kɔ fo ka autorité de k'o faamu mais min fana fɔ autorité fo ka taa fɔ diɲɛ wulila Algérie tɛ kan fɛ sema kelen min filɛ Algérie b'u kɔfɛ anw ka rebelle chefs bɛɛ bɛ Algérie de Yade Agali a dogolen don Algérie de ni attaque guanna waati a bɛ taa Algérie de aw ko k'aw tɛ mɔgɔ min ye aw bɛ ka rebellew de lamara ka tila k'olu su k'o bila o jamana la olu k'o attaquer ka segin ka t'u dogo aw fɛ aw mana wuli aw ko k'aw y'o kɛlɛbana ye n'i y'a mɛn ko ka accord d'Alger ta Algériens yɛrɛ b'a soutenir ko k'a ta parce que olu b'a dɔn Mali ka intérêt t'a la janvier kalo tile 17 u ye anw ka sɔrɔsiw fagali minnu kɛ u bɛ k'o de fêter an b'a ɲɛsin ninnu de la phase la k'u kɛlɛ o de b'an lafiya an mago tɛ kalafili la fɔlɔ an ka Kidali nin k'an ta ye wa Mali ka bɔ CFA la ni Mali bɔra CFA la don o don hali Kidali filɛ mankan min a bɛ dabila e ni mɔgɔ min bɛ kɛlɛ la e ko k'i jugu don k'a t'i fɛ o de bɛ k'e ka wari dilan i bɛ se ka taa k'o dan u bɛ ka CFA min dilan ka di MINUSMA ni SEMA mɔgɔw ma n'anw tɛ CFA la u ka wari bɛ taa dun ni Mali bɔra CFA la don o don Faransi b'i bolo jigin an balɔnna k'a fɔ ni tun ye Musa Kɔnɛ kan ye ka bɔ Buguni parti politique bɛ kɛnɛ n'i y'a sɔrɔ bɛnkan ye o coordinateur do kuma kolomara tɛ dɔwɛrɛ bi k'an ka jamana ka wulikajɔ k'ale bɛ ka dɔn se yɛlɛma sango jamana in kɔnɔna na basigi ni kɛlɛ min n'o kuma bɛ sen na o bɛ se ka kɛ ɲɛta ye cogo min na an bɛ dugawu kɛ ala k'o sabati
n'an bɔra ye lakɔli karamɔgɔ minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ u bɛ komunu kɔnɔna na olu kɔni tiɲɛ la ka kan ni gɛlɛya tɛ fila ye u kelen bɛ ka gɛlɛya kelen kɔni o ɲuman bɛ k'u sɔrɔ u bɛ wele ko lakɔli karamɔgɔw don tɔgɔ la sara t'u ye gɛlɛya de dan y'a caman ta ye wa i ka dɔn u bɛ ka baara kɛ i n'a fɔ minnu yɛrɛ talen bɛ baara yɛrɛ kama u bɛ ka baara kɛ fo ka kundama tɛmɛ olu yɛrɛ ta kan u ye fara ɲɔgɔn kɛ Joyila marabolo kɔnɔ na dɔgɔfilaɲɛ in kɔnɔ na ka taa guvɛrnɛri ɲɛkɔrɔ ani préfet haminanko min b'u la ka taa sɛbɛnfuraw di olu ma a sen fɛ min ye kulu ɲɛmaa ye Sumayila Tarawele ale ye kuma min fɔ u filɛ san o san mɔgɔ hakɛ min bi ta a ka dɔgɔ ko in daminɛna 2014 2016 dɔ ma kɛ 2020 dɔ ma kɛ 2022 dɔ ma kɛ fɔlɔ mɔgɔ 16 la n'a fɔra ko mɔgɔ min tala o kɔnɔ k'o tɛ tɛmɛ mɔgɔ 7,000 la an bɛna taa o mɔgɔ 16 bɛɛ sɔrɔ ka don fonction publique la san joli o bɛ taa yɛrɛ sɔrɔ fɔ san 32 ɲɔgɔn na laɲini filanan tɛ dɔwɛrɛ ye ni an seko ma kɛ bɛɛ tali la u ka ancien communautaires bila minɛn kɛrɛnkɛrɛnlen kɔnɔ o de ye statut spécial ye giri bɛ d'u ma giri ye sara manankun de ye wari min bɛ ka di aw ma o ye sara tɛ dɛ 1000 bɛ jɔn sara ye commandant yɛrɛ m'a fɔ sisan ko 5000 tɛ mɔgɔ balo 1000 tɛ mɔgɔ balo nka aw b'a la ka baara kɛ o kan an ko yanni baara in ka ban u ka aw bila minɛn kɛrɛnkɛrɛnlen kɔnɔ o minɛn kɛrɛnkɛrɛnlen bɛ kɛ sababu ye laɲini dɔw bɛ sabati o laɲini fɔlɔ dɔ ye jumɛn ye aw bi don INPS la ni si sera retraite ma i bɛ pension sɔrɔ ni aw bilala o hukumu kɔnɔ mɔgɔ o mɔgɔ donna INPS la o yɔrɔnin bɛɛ i donna AMO na i na o fana sɔrɔ ka fara i ka sɔrɔ kan n'o kɛla giri mana di aw ma san 2 o san 2 dɔ bɛ fara sara kan laɲini minnu bɛ la ka kɛ UNTM fɛ aw bɛ olu fana sɔrɔ giri valoriser la sisan aw ye dɔ sɔrɔ a la parce que giri tɛ ancien communautaire bolo foyi ma sɔrɔ a la enseignants fana ye kɛlɛ kɛ n'o y'an ka synergie an b'u sɔrɔ k'u foya ka prime de documentation sɔrɔ ancien communautaire t'o sɔrɔ dɛ ancien communautaire jɔn bɛ k'a sɔrɔ maa si tɛ k'a sɔrɔ gouvernement fana y'a yira ko an ka yɔrɔ dɔw lasɔrɔli ka gɛlɛn n'a bɛ fɔ o ma ko zone difficile anw yɛrɛ fɛ yan bɛlɛkɔ b'o la mɔgɔ o mɔgɔ bɛ bɛlɛkɔ hakili la tɔrɔmɔɲɔni dɔ bɛ fara olu ka sara kan ancien communautaire bɛ bɛlɛkɔ ye aw t'a la k'o sɔrɔ nka aw b'a la ka kalan kɛ o kan ni ancien communautaire bilala minɛn ɲɛnama kɔnɔ a ka ca ala fɛ jiri min bɛ kɛ intégration ko nɔfɛ a fanga bɛ dɔgɔya kosɛbɛ laɲini sabanan ko ni fila kɛrɛfɛ communauté bɛ min di aw ma yanni subvention yɛrɛ ka na ancien communautaire daminɛna k'a sɔrɔ subvention t'a la dɛ cɛkɔrɔbaw bɛ yan olu b'o kalama min ye sara ye n'an bɛ se k'o fɔ commune yɛrɛ ye mɔgɔ minnu ta k'a b'a bila u ka budget kan k'a fɔ an bɛna karisa sara in na ka contrat dilan la o de ye sara ye o de y'a to subvention in a tɛ se ka don INPS la o ye degun dɔ ye an b'a ɲini communauté fɛ a y'o ŋaniya ɲuman min ta a ka continuer ka dɛmɛ di ancien communautaire ma an y'o kɛ laɲini sabanan de ye ni ancien communautaire bilala minɛn kɔnɔ sisan subvention ko t'a la bilen communauté ka dili t'a la bilen o bɛɛ banna ni ni laɲini kumaba saba bɔ ancien communautaire ka degun na ne ma d'a la ni belebele bɛ to ye bilen o de y'a to an t'a fɛ ka kɛ kuma lankolon fɔla ye a fɔ yɔrɔ dɔ ye gouverneur ye n'i ye fɛn o fɛn fɔ gouverneur ye i sigi a kan ko président de la république b'o kalama dɛ parce que gouverneur ye président de la république ka jɔyɔrɔ fɔlɔ de ye yan an b'a bila hakili la k'a fɔ an ka kuma min fɔra nin ye a fɔra Asimi de ye i n'a fɔ Asimi de ɲɛ torolen mana i n'a fɔ a tulo dayɛlɛlen don k'an ka kumakan lamɛn a y'o tanbage bɔ a la pewu a tɛ se ka mara yan bilen a bɛ ci o ye diyagoya ye bi bɛɛ présidence bɛ nin lettre sɔrɔ bi bɛɛ u b'a kunnafoni sɔrɔ kuma fɔra fɔyɔrɔ la wa a fɔla fɔkuma na. an b'a dɔn k'a fɔ nin tun ye Sumayila Tarawele u ka kulu ɲɛma u ye kuma min fɔ n'i y'a sɔrɔ ka wulikajɔ kɛ ni ka taa kɛ bataki ye k'a di mara ɲɛmaw ma Joyila marabolo kɔnɔ na kɛrɛnkɛrɛnnena commandant min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ o ye préfet Abu Dawu ale yɛrɛ ye sɛbɛnfura in minɛ a ye kuma min fɔ o filɛ. n b'aw fo aw yelen jala ye sɔgɔmada in na an y'a jateminɛ gɛlɛya dɔw b'aw kan a gɛlɛyaw ka ca anw yɛrɛ y'aw ka mɔgɔw reçoit siɲɛ dama dama don o don aw cɛsirilen don pour que ka jamana dɛmɛ k'a ka taabolo dɔ waleya o ye politique jumɛn ye o ye éducation ye k'an former i ka kɛ ministre o i ka kɛ directeur o i ka kɛ i b'a sɔrɔ dɔ de y'i former n ko aw ye fɛn bɛɛ dabila pour que ka se ka o kɛ k'an dɛmɛ k'o baara kɛ mais ni gɛlɛya nana an fana kan k'aw faamu an ko an b'aw fo ka tila k'aw fo tuguni a ka laɲini min bɛ papier in kɔnɔ an bɛ k'an cɛsiri a caman na lettre in sɔrɔlen kɔfɛ an bɛ dɔ fara a kan
pour que a bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min na à 100%. o ye anw yɛrɛ ka laɲini ye. mais dɔw fana bɛ yen mun kan ka taa niveau wɛrɛ la an b'a ci a kan ka taa yɔrɔ min na an kan ka hakilina mun fana fara a kan an b'o fana fara a kan k'a ci k'a fɔ a ye jija jamana ye dɔ kɛ mais jamana hakili b'aw la dɛ aw yɛrɛ ɲɛ b'a la ko ka ca mais jamana hakili b'aw la aw kana bila dɛ parce que n'i y'a bila dɔrɔn a man ɲi dɛ aw kana fɔ k'aw tɛ taa classe kɔnɔ a ye jija a ye continuer a ye sigi classe kɔnɔ o de y'an ka laɲini ye an fana b'a jija laɲini mun fana bɛ yen minnu bɛ se ka kɛ sisan minnu bɛ se ka fɛ an fana b'an jija pour que o bɛ se ka kɛ cogo min na o de y'an ka laɲini ye an ka réunion mun bolo dannen don kalo saba an b'a kɛ ni collectivité ye minnu ye mɛrɛ ye acteurs ye ka fara an ka service technique kan an bɛ hakilijigiw kɛ mais comme anw yɛrɛ tɛ ordinateur ye mun ye a ye nin sara k'u man nɔgɔ kosɛbɛ an b'o faamuyali ɲini aw fɛ aw ka laɲini mun bɛ yan a kan ka lase yɔrɔ min na ne yɛrɛ bolo bɛ taa lase a tɛ ci ala sago aw sago merci beaucoup. an balɔden k'a fɔ ni tun ye Joyila marabolo kɔnɔ la kɛrɛnkɛrɛnnenya commandantba min bɛ yen Abu Dawu baara in kɛra alamisa don Joyila marabolo kɔnɔ na kɛrɛnkɛrɛnnenya Usman Kulibali ja masakɛ ale tun b'an tɔgɔla ye lakɔli karamɔgɔ y'u ka dusuma kasa caman bɛ gɛlɛya minnu b'u kan k'u da s'a ma u ka fɛɛrɛ bali kɛ mɛ ni sogo nɔfɛ o tɛ min ye ka se k'u bila u ka hakɛ kɔnɔna na n'o kɛra sɔnni k'a fɔ ko lakɔli karamɔgɔlakaw dɔw ka kuma tɛ dɔ de ko niveau foyi t'u la k'a sɔrɔ u bɛ sara min ta olu ka jate tɛ bolo kan mun de kan ka k'u ye anw t'o jate minɛ dɛ anw ko de k'u kan ka mun kan ye o de ye gɛlɛya ye an bɛ dugawu kɛ ala k'u ka laɲiniw ni k'a sabati n'an bɔra ye donsolakaw ye fara ɲɔgɔn kɛ dɔgɔ furancɛ in karido ye ka taa ye ka dɔ ka fɔ Yanfoyila marabolo kɔnɔ na yɔrɔ min bɛ yen n'a bɛ wele ko Dusujana o kɛra Kati Solo olu ka délégation n'o groupement ye ka wulikajɔ kɛ ko donsoya ka se ka fara ɲɔgɔn kɛ ka carte kelen k'o yira donso bala ka se k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma kɛnɛ kan Dusujanakaw ka mɔgɔba kɛnɛ n'i y'a sɔrɔ kabilatigi ye o ye ka dɔ ka fɔ Ja Sangare maaw bisimila a ye kuma min fɔ ye filɛ. Ne ye Jan Sangare ye ne ye kabilatigi ye ne bɛ sa san 80 ni san 4 ne fa ye surasi kɔrɔ ye aw bisimila aw bɔra so aw donna so an bɛɛ lajɛlen ye kelen ye ɲɛ tiɲɛna donsow ka cɔ ɲɔgɔn a ka dɔgɔ bɛɛ ko n karamɔgɔ ɲɔgɔn bonya u k'o bɛɛ k'o diya a diyara ɲɛ a bɛnn'a ma n'a ma bɛn diɲɛ tɛ nɔgɔ abada an ka Mali jamana ala k'a diya a fitina n'a balaw ala k'a ban donsoya min filɛ a ka gɛlɛn ni la kanu de b'a kɛ. an balɔnna k'a fɔ nin ko ye kabilatigi ka maaw bisimila o kɛnɛ kan sigi in kɔnɔna na an balɔnna k'a fɔ Kati Sulo Sulemani Kulubali n'o ye Kati Solo ale yɛrɛ min ye délégation ɲɛmaaba ye a ye kuma min fɔ ye filɛ. Donsokɛ bɛ balo a halala de kan n'i y'a mɛn surasiya a de bɔra donsoya la dugu o dugu n'a sigira ni 100 don 90 donso y'a sigi mun y'a kɛ donso niyɔrɔ tɛ yen donso sen bɔra jamana kuma la an y'a ɲini an ka segin o minɛn kɔnɔ an ka fanga ni dɛmɛbaa b'u la u dɛmɛbaa o ye donsow de ye fanga y'a dɔn donsow ye baara in tɔ bɛ donsow de bolo donsow f'an yɛrɛ de k'a ɲini ka jamana kɔnɔ ko dɔn an kan ka mun kɛ an ka donsoya kalan an ka lakana kalan kɛ ni donsoya dilanna k'an bila jamana sariya minɛn kɔnɔna na jamana b'i dɔn jɛkulu bɛɛ farala ɲɔgɔn kan ka kɛ kulu kelen ye ka don Mali sariya sunba kɔnɔ mais donsow tɛ yen dɛ mun de y'a kɛ bɛnbaliya an y'a ɲini u ka ban an jɔyɔrɔ ye min ye jamana kɔnɔ ka donsoya kɛ k'i sigi ka tila ka maɲumako kɛ bilen an y'a ɲini u ka ban donso kɔrɔw jamana kɔnɔ u ni jɔyɔrɔ jumɛn ka kan u ni bonya jumɛn ka kan an ka fara ɲɔgɔn kan an k'o fɛɛrɛ dilan gɛlɛya bɛ donso min ni minnu cɛ an k'a ɲini o bɛnbaliya o ka ban siniɲɛsigi min bɛ yen an k'a ɲini an k'o lakana wasolonkaw jamana ye donsow dɔn ko k'o fɔ aw ye cɛsiri min bɛ yen dɔ de ka fara a kan an ka balo an halala la an ka kɛ kelen ye k'a minɛ k'a ye fo kida donso fɛn fɛn b'a kɔnɔ dɔw bɛ yen olu bɛ gɛlɛya la u bɛ gɛlɛya la jɔn ye u bɛ gɛlɛya la donsow de ye n'i ye donso kelen n'a cogoya tiɲɛna donso bɛɛ cogoya tiɲɛna. an balɔnna k'a fɔ Kati Sulo Sulemani Kulubali n'o ye Kati Solo ale yɛrɛ min ye délégation ɲɛmaaba ye ni tun y'ale ka kɔrɔfɔ ye a y'a fɔ cogo min na donsolakaw ko ka se ka dɛmɛ ka taa ni ka ɲɛ suma kɛnɛ in kan maa dɔw b'u ka sira di kɛnɛ in kan an ka maa dɔw lamɛn. Ne tɔgɔ Karim Jakite. Solo n ye ka min fɔ donso den n'a ba ye kuma bɛ yen dɛ a y'a kɔrɔsi donso den n'a ba i bɛ kɛ solo kɔnɔ koyi n'a y'a kɛ k'a fɔ k'a ye a k'i bolo sɔn a y'a lolo ni ɲɛ duman bɛɛ ɲɛ dɔn an bɛ kɛ jugu sago di dɛ kuma wɔrɔ ale mɔgɔ i bolo bɛ a ye dalɔn ka di kɔnɔ man ɲi. Ne tɔgɔ ye Solomani Fane ne bɛ bɔ Masina Kolongo donso a ye kunu ka bɔ Sunɔgɔ la k'a minɛ Bakɔ ka n'a bila Masinɛ k'a minɛ Masinɛ ka n'a bila Ɲɔnɔ a bɛɛ dɔɔnin kɛra anw ɲɛna caman bɛ k'i pan k'i ye donso ye walahi i ka dugawu kɛ nin ko in ka nin sɔrɔ n'o tɛ i bɛ tigɛ i ka donsow la pewu anw ye cɛw caman ye u n'a m'u da Bamakɔ u taara ka b'u ka dugu la pewu wasolonkaw an nanen filɛ yan nɔ wa ko sera an ma yan dɛ a y'a labɛn dɛ walahi ni sera an ka dugu dɔw la bi nin dugu ninnu dɔw b'an kɔnɔ tomo de don maa si tɛ bilen ni cɛ min b'a kɔnɔ n'an m'a fɔ ɲɔgɔn an bɛ musalaka de fɔ ɲɔgɔn ye i ka dugu a bɔ bolola yanni ko in k'i sɔrɔ aw donsokɔrɔba aw sigilen filɛ nin ye cɛ o cɛ bɛ fanga na u bɛ taa jɔn de yɔrɔ ni aw donsokɔrɔbaw tɛ aw de bɛ k'u sigi fanga na k'a minɛ yen nɔ ka taa bila kadɔ fɛ fanga kun tɛ yen
donso de jɔlen kun do terrain kan wala hali bi mugu bala ka ti an yɔrɔ la n'a fɔra ko an kana musalaka fɔ ɲɔgɔn ye o la musalaka tɛ ko in kɔnɔ dɛ donso a ye to an ka donŋa bɔ ɲɔgɔn ye fanga min filɛ nin Asim bolo wala ni nin donso tɔ in dilanna o de bɛ fanga don a ka ko la ni nin tiɲɛna an bɛɛ b'an ta yɔrɔ ɲini jamana in na yan ala k'an kisi o ma anw filɛ nin data anw ye sunɔgɔtanw ye min sigi k'a fɔ an na walahi Mali tɛ an ka faamaw bolo Mali t'u bolo dɛ n'i sera pointan ni donso sɛsi ti yɔrɔ min na sɔrɔsiw ta dugu bɛɛ b'u bolo ka taa ɲɔgɔn fɛ a y'u ɲininka donso sɛsi ti dugu o dugu la a tɛ Mali bolo dɛ o bɛ juguw de bolo a bɛ mɔgɔw kɔnɔ ko fɛn ye siyako ye siyako tɛ dɛ ni maa min y'o fɔ yen a ye nkalon tigɛ jugu ko de don o kuma n'o o bɛ terrain kan a ye wuli k'a dɔn an k'an faso in bɔ bolo la n'o tɛ faso in bɛ bolo la dɛ n'a bɛ maa min kɔnɔ ko faso in tɛ bolo i ma tiɲɛ fɔ dɛ o bala ka munumunu an kɔni b'a dɔn a bɛ se ka kɛ aw de t'a dɔn. An balona k'a fɔ ni tun ye maa dɔw kan ye a kuma kuncɛ ni maa min ye Sulemani Fane ka bɔ Lutan Kolongo marabolo kɔnɔ a seni ale ka dangan don u y'a fɔ cogo min na bi wulikajɔ de ka kɛ joona k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma n'o tɛ jamana in kɔnɔ na kuma caman bɛ yen k'a ni min bɛ sen na k'u tɛgɛ da ɲɔgɔn na ala ka jamana in basigi yarabi ala ka basigi ni kelen ala k'o sabati n'an bɔra ye Wasolo marabolo kɔnɔ na karido Haji Siribe ni bɛlɛle k'ale ma vie dɔw k'a ma ko vie nɛgɛ adamaden n'an jɛra ka sigi ka ye maako la n'a dɔ bɛ yen n'a kungo seri ma i bɛ bɛɛ lajɛlen ye ko ale kɔrɔkɛ masa jalakibali y'ale minɛ o sarakabaw kɛra kɛrɛnkɛrɛnnen ka dɔn k'a fɔ karido yanfoyila marabolo kɔnɔ na maa ɲɛma fɛn fɛn bɛ yen ka taa se Laginɛ Burukina bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan yɛrɛ taara kɛnɛ kan vie ka ɲininkali k'a la vie y'a yirana k'a fɔ ale kɔni bilama kuma t'a da a bɛ foli kɛ ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma nin kɛnɛ in kan ni maaw bɔra ka n'i kɛ ko la i ka dɔ yɛrɛ t'i bolo foli kɔ a ye kuma min fɔ ye filɛ Haji Siribe n bɛ wele vie nɛgɛ yanfoyila Seriba Siribe ni wo ne yɛrɛ kɔrɔkɛ ale le fatulen décembre kalo tile 25 ka suturali kɛ tile 26 bɛɛ foli ni tanuli di ye Wasolo cɛ n'a muso ma ani Laginɛ cɛ n'a muso ni adamaden y'i kungoro i fɛnɛ kɛ mɔgɔ kungo le kɛ o n'i ba mɔgɔ kungo ma i ba yɛrɛ rɔ wa i b'a k'i yɛrɛ fɛnɛ na wallahi mɔgɔ i nalen yan nɔ Lola ni Dugure ka fara Guinée yɛrɛ kan ani Burkina be ka foli k'a bɛɛ lajɛlen kosɛbɛ kosɛbɛ yan faama ni fantan cɛ ani muso duna ani Dugure bɛɛ lajɛlen bɔlen ka ne kɔrɔkɛ sukoya kɛ ne wo Seribari 100% fo kana an yɛrɛ ni misi wasa an bɛ foli kɛ bɛɛ lajɛlen foli kɛ Ablaye yɛrɛ Kulubali ye ne tɔgɔ Sulemani Tagabani kɔrɔkɛ ne an ye min na saraka bɔ kɛnɛ kan ni ne la kan wuli lo n teri lo ɲa yɛrɛ la ala adamadenya a tɛ se ka fɔ ka s'a dan na i bɛ u ye ta fɔ ka la kan parce que n'i ka mɔgɔ y'i kunkoro n'i ma kɛ mɔgɔ t'a rɔ mɔgɔ tɛ k'i ta rɔ u y'an falen cogoya min na o bɔla u ye yɛrɛ kɛ kɔrɔ ani banbagatɔ ka a k'a ma nɛɛmari ala k'o kɛ an bɛ dugawu kɛ kɔrɔkɛ min y'a sɔrɔ n'o taara ala kɛ barabara nɔgɔ ye ka kɔtɔ nɔgɔ yɛrɛ ye a y'an ka kitimana ala kɔnɔ an n'a bɛ taa jamana kɔnɔ ala k'an yɛrɛ ɲɛ ni k'an da don kɔnɔ n'an bɔra ye an bɛ taa jamana kɔkan na Sira Siribe mun bɛ bolo bi an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen folen kɔfɛ an karamɔgɔ i ka yamaruya kɔnɔna na an bɛ taga Nigeria jamana kɔnɔden dɔw bolen kɔ ka taga Cameroun Boko Haram ale ɲɛsiranya kama an bɛ don min na i ko bi a caman seginna ka na u fa jamana kan musolaka dɔw yɛrɛ fana b'a la minnu ye ɲɛ sɔrɔ baaraw la n'an bɔra an bɛ taga RDC Congo karido banbagaciw ye bingani wale ta k'a ɲɛsin Nations Unies ale ka pankuru dɔ ma o bingani wale sababu la Nations Unies kɛlɛcɛ maa kelen o bɔnɛla a nin na ka maa kelen dɔ ka o sɛbɛkɔrɔ jogi Nations Unies ale maa ɲɛma ale bɔra ka nin waleya nin ka a kɔn n'an bɔra yen o kɔngɔ kelen kɔnɔna na kunu tɛnɛdon komakaw fɛ yen nɔ ni ale bɛ kɔngɔ kɔrɔyan fanfɛla la nisɔngoya taama belebeleba kɛra nin yɔrɔ kofɔlen in na taama in yɛrɛ kun ti dɔwɛrɛ ye kɔfɛ min M23 banbagaci jɛkulu ye k'olu bi ka fanga sɔrɔ kosɛbɛ RDC Congo jamana kɔnɔna na k'u b'a fɛ ko RDC marabagaw ka fɛɛrɛ kɛ ka wulikajɔw kɛ jɔnɛ yaasa ka se ka fu siri M23 banbagaci jɛkulu ka bingani walew la n'an bɔra yen an bɛ taga Cameroun jamana kɔnɔna na kalo tɛmɛlen kunnafonidila min ni ale bɔnɛla a nin na kunu Yaoundé kaw fɛ yen nɔ magoɲɛtigiba dɔ ni an k'o ma nanzarakan na ko homme d'affaires tɛgɛ kɛra ale la ko siya kɛn bɛ a la k'a fɔ ko a nɔ bɛ ni kunnafonidila in ka saya la wulikajɔw bi sen na yaasa hali bi ka se ka nin ko in ka se ka a sɛgɛsɛgɛ ka a dɔn an karamɔgɔ an tun ye min sɔrɔ ko kana kibaruya la ni tun ye olu dɔ ye Sira Ture y'a fɔ cogo min na an bɛ dugawu kɛ an ka jamanaw ka taa se ɲɛ jamanaw bɛɛ lajɛlen ma ala ka basigi lafiya ala k'o sabati n'an bɔra ye